Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Foli ni tanni ani walumando amodi flabaga chama flabaga musulmama mali kono mali koka je fanta ani nani be imana ke fonfa e min sigelo no sa iga telephone ko be wal mega ordinateur ko fe ka zigri plus le anga foli tay grengere nana minu abonné no anga page yere la mo be fu ka utanu ka barkada ka fo aw bismillah aga émission ga Lamine Daw ka fayda inshallah aba kalama cikum na juma amina sigi ni belebele ame masala fayda ka min misigara madu mo gonye oto usigi rola inshallah komi karamo yere be ya me kuma dama abe fulli jama karamo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kuma dam na ni soli barka mai allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima kullu wal hadi lima sabaq an-nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim haqqa qadrihi wa mudar al-azim ubole ko fa ma fanan bawfo ni anga sababu ni ma nana ni krasna mo mo skilero kan la je sansa anga foli ni mando ani wal ni mando boy o bismillah anga kenaka nala sunama amiko nana ni krasna inshallah Lamine Daw bela jele ga fulam ne parce que ni ma fli ni ma nyine ni émission sigo sabanay ni ala ga je mo chama be minu satisfaction sur ko ina mo chama be minu fayda o ke nu ye joro yala dogun flan ko nada inshallah amo foli di ila ma ni chashilo nala sonama bi amena baro kerengrelenge parce que nga bita temye mo ko siga lafia mo bi lafia tuko parce que fin d'amano de be minge me garama de toro a folo e banaye a flana fandaya o de ken no garama de ko sobe ani bembalia du kono fona ke me ga arama de usene Lamine Daw bana ani ninga bana na o kati parce que ka sabu gamu adama de be fin de fois bola fem kono be fin de fois be fem don ala ni klasa na mo bana fo grebuke koni siklendo bana furakela ati ba fo dayini na ki ka se grebuke ramu bana kalte bila ni grebuke wele ni dimi koni do ibi bolo de da ka minti duru ni dimi takun ko kono na kodo do nala sona mo ami jiglaye shuya kono ga ti bo iyera ka ko kono nala nkra sona mo ni koni o ka bana shiya o shiya la ne ta fa bita de e de ba fa bita parce que fona de ba fo ka shire bu ba ko fe bon ko fe fona mo mun be ni bana de bila ki koron boli ka klebe boli jidi kelemino dibi bana shiya o shiya nala nkra sona mo ni koni yake ibala jore o jire mu namba fo mo ko pombo mugolo ibi jije bi pombo mugolo fura denta ani wolovla ibo de bo ni o bo sisa mu ibi yala sira dala de ibi belade sabata sira tiga nanina o ko fe bi ta nyama na ni kulu kelen soro tari sugo dunne kulu kelen piu ibo de fara nyogon ka ne balam so kana nyugala ne balma ke kana nyugala ni to bi fa kamo ke jija ni muso ka koko saba so nani sorala ni che ka koko saba sorala mana ga dinya bano bane nala sono mani yo ke lafiya bi dimo nala ni kala sona inshallah o famna ni ala sona bana no de kera e garsgay ala illa jarabinai na kera dimi koy fando de biki dimi gela yere bika ibe woleli ke doro ama sey yere ka fo ko me wuli ga se Lamine Daw ni Lamine Daw ga numéro wile téléphone fe ibo dimita sika kontola o minti duru sika kontola allah ko dimi mana kara ma de fo ka dam ne ko fo se iboni do fe do ante kuma ala nyina mo parce que donné fe ndo nala e mundi mo e bala fo kala barkada minti duru ko ni dimi kon ti go kono sika kontola inshallah Lamine Daw o jaranye amela dudi an flebahoma ananga abonné bela jelema do ko nata ni ala salama ame téléphone bla direct la e mo min be ki sigile ni shiso kono bana de bila dimi ne bi fano la ibe woleli ke doro mo beba ye direct la ibe woleli ke Lamine Daw ama bla o parler la akoy ga ke tukum na iba keti ne ga dimi tara wal manamata mo no fana fanya inshallah ibora ga fayda ba mi fana disisa banaba to ye koron boli ga klibi boli ga ko beke iga ninke igale adiri mambalma ge mambalma so fi sabilillah ala ani kira yere koso bi juma do ya bayam boyan koso karamo ke fay aya ke aga wire lafiya parce que bi baro
adamadenw bɛ se ka lafiya cogo min na an bɛna baro k'o inshallah o y'an ka thème yɛrɛ ye a filanan karamɔgɔ mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ kunfɛ u b'u kunfɛ o ko la parce que ne bɛ kuma dɔ mɛn kaba an ka dɔgɔ an bɛ kuma in mɛn mais ne yɛrɛ ma deli ka a kɛ ma deli k'a ye buruju gosiw a ko bɛ cogo di buruju gosi tiɲɛ don wa bɛ a dalilu bɛ walima a tununa de parce que an denmisɛnnin an ma kuma mɛn ko k'i buruju gosi i bangedenw hali i sadon i ka ko i ka ɲɛnamaya ko bɛɛ k'a bɛɛ bɛ f'i ye Lamine Dawu o ko bɛ cogo di. siga kɔni tɛ buruju gosi la n'i ye buruju gosi parce que i yɛrɛ de bɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi baa ye diɲɛlatigɛ la parce que buruju gosi anw b'a kɛ bon n'a y'a kɛ e ka diɲɛlatigɛ la i kan ka baara mun kɛ o bɛ f'i ye hali i ka fini donta fini couleur mun don o bɛ f'i ye i y'a faamu a ka ca ala fɛ n'o kɔni fɔli ɲɛna k'i taara o taasira fɛ sarakati min b'i ka ko la o fana de bɛ f'i ye wajibi tɛ k'a fɔ k'i ka Lamine Dawu ye a fɔli ɲɛna cogo min na n'i y'a kɛ ten i bɛ ala jɔyɔrɔ de ye bon hali i sa yɔrɔ bon kuma dɔ la sariya t'a da kan k'o bɛɛ f'i ye quoi parce que o y'i jɔtɔ ye ala jɔyɔrɔ de la n tɛ hali denmisɛnnin ma ko minnu tɛmɛna n'a ka di a bɛ f'i ɲɛna i ba ye ɲininka ou bien k'e fa ye ɲininka o b'a f'i ye bila hakili dɔ buruju gosi bila hakili dɔ n'i t'a dɔn de i t'a dɔn parce que bi bi in na adamadenw ko k'u sɛgɛnna o tɔɔrɔ la bon ko ɲɛɲinibaliya de don c'est à dire e kan ka baara min kɛ n'e m'o dɔn bon baara dɔ in kɔni bɛ kɛ nasɔngɔ minɛ de ye nka e hakili b'i ka faso wasa cogo min na o tɛ se ka kɛ dɛ siga kɔni t'o la buruju gosi kɔni komi mɔgɔw fɛ dɔɔni don ko dɔɔni mun don ko nkalon don nka n'ala sɔnna ma Lamine Dawu kalen k'a dɔn a b'a bɔ kɛnɛ kan i y'a faamu i da ye ka numéro wele i tɔgɔ ani i ba tɔgɔ ani i wolodon i y'a faamu o fɔ dɔrɔn ou bien ni wolodon ni m'o sɔrɔ i âge ye mun ye e k'o fɔ dɔrɔn n'ala sɔnna ma fɛn min b'i ka ko la a tɛ kɛ vocal caman ye dɛ vocal 5 e yɛrɛ bɛna dɔn ko nin kumana ko mun bɛ ko kɔnɔna na quoi siga kɔni t'o la i kan ka sarakati min bɔ a ka di i b'a b'i fɛ yen i kan ka jiri mun bɔ a ka di i b'a k'i fɛ yen i kan ka fini mun don i kan ka baara mun kɛ a bɛ da i ɲɛkɔrɔ lɛfɛ de la n'ala sɔnna ma wa n'a se t'i ye sababu bɛ don i kɔrɔ i b'a se sɔrɔ siga kɔni t'o la an y'o boloda wa an b'o ka san caman nka ni kuma ye fɛn dɔ ye ni kuma ma se mun ma i t'o fɔ quoi parce que fɛn bɛɛ yamaruya de y'an bolo n'ala ni kira sɔnna ma inshallah Lamine Dawu nin m'a yira an na k'a fɔ Lamine Dawu a bɛ buruju gosi kɛ wa a bɛ se a la fɛnɛ sisan ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'o buruju gosi k'an ka mun de kɛ. bon n'i bɛ fɛ k'i buruju gosi a yamaruyalen don dɔrɔn numéro nin i bɛ numéro nin ta i y'a faamu vocal ci dɔrɔn i k'i a fɔli ɲɛna cogo min na e ka vocal ci o cogo de la n'i ye vocal ci o cogo la n'ala sɔnna ma laada mana f'i ye n'i ye laada bila vocal 4 vocal 5 a ka di ye Lamine Dawu k'a bɔ o y'i kungo ye a man di ye ne k'a bɔ i yɛrɛ n'a ka di ye cogo min na i b'a bɔ ten a bɛ f'i ɲɛna cogo min na kɔni i k'i jija kuma min bɛ f'i ɲɛna i k'a ta i kulo la i ka baara kɛ n'a ye n'ala ni kira sɔnna ma wa n'i dun y'a kɛ o kɛcogo la i bɛ n'a ye inshallah minnu bɛ fɛ k'o buruju gosi Lamine Dawu ka numéro filɛ walima minnu bɛ yen ni bana gɛlɛn b'u la walima ni dimi b'i kan k'a ta ka kɛ ka Lamine Dawu ka numéro filɛ a y'a ta 00223 o ye kokamɔgɔw ye ou bien négatif kɛ 00223 75 00 33 45 o tɛ ni maa min y'o kɔngɔ i ni Lamine Dawu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dimi mana kɛ fan o fan weleli kɛ dɔrɔn a sirilen tɛ k'i ka se Lamine Dawu yɛrɛ ma a b'a dimi ta ka bɔ i ka yɔrɔnin bɛɛ wa bana gɛlɛn de b'e la i ye kɔrɔn boli ka tilebi boli Lamine Dawu suya dɔɔni dɔ b'i la i bɛ min kɛ ji la ni bana gɛlɛn bɛ minnu na n'u ye kɔrɔn boli ka tilebi boli hali n'u ne ma ɲɔgɔn ye i b'a kɛ ji la. o suya dɔnni ne y'o de fɔ suya dɔnni bɛ ne na ji la n b'a kɛ bɛlɛ la n b'a kɛ sɛnɛkolo la bon nin bɛɛ kun ye min ye parce que adamadenw ne sɛgɛnna adamadenw sɛgɛnna kojugu n'ala sɔnna ma i ka sirako bon toujours n b'o de f'i ye n'i kɔni ye weleli kɛ fɛn min bɛ e mɔ dɛ n'ala sɔnna ma ji min dilan e b'o fɛn de fɔ a la wa i b'a kɛ a kɛcogo la bon ni bana dun don ko bana dɔ de bɛ i kɔnɔ mun kɛlen k'i tɔɔrɔ bon k'i bolo da o kan o tɛ se k'o dimi ta ji de bɛ dilan k'o d'i ma ji in kɛcogo de bɛ f'i ye i b'i kɔ a la i bɛ dɔ min miniti 5 i bɛ ne wele ka n ka tiɲɛ segin ma siga kɔni t'o la o mana kɛ farisogo la dimi fɛn o fɛn ye hali ni muso kɔnɔma de don ko den de bana min ne don n'i taara arajo kɛ ni nin kɛla ka d'i ma miniti 5 segin ka taa i ka taa arajo kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko ala ta ye ko ye sababu man dɔgɔ quoi siga kɔni t'o la. ala sɔnna faamuyali caman sɔrɔla o fana na Lamine Dawu banako ta fan fɛ ani buruju ko ta fan fɛ
ni ma fili ma ɲinɛ filɛbaga lamɛn jama a ye faamuyali caman sɔrɔ o la Lamine Dawo sisan i n'a fɔ n y'a f'i ye kuma daminɛ na fɛnba damadɔ de kɛmɛ ka mɔgɔw sɛgɛn bana ani fandanya n'o ye sɛgɛn sisan an bɛna don garisɛgɛ ko ani nafolo ko an bɛ don o kɔnɔ mais bi a ka di n ye an ka taa laturu kunda bon laturu filɛ an kɔni an ye laturu kanu laturu mago ɲɛ yɔrɔ an bɛ se ka dɔ fɔ a n'Ala ni kira sɔnna ma n bɛna laturuden 2 de di mɔgɔw ma bi yɛlɛmacogo la yɛlɛmacogo min n'o tulo gɛrɛsɛgɛkɛla mun ye bon an bɛ laturuden dɔ di mɔgɔw ma bi n'a bɛ fɔ o ma ko ɛnzan ni bɛɛ jɛnnen don a kan k'ale laturuso denmuso den ye bon ɛnzan dun ye fɛn ɛnzan fana bɛ mɔgɔ ɲɛ parce que siya min don an tɛna yɛrɛ bila o kuma na komi diɲɛ bɛɛ filɛli don kuma ka ca nka ɛnzan n'a ka di ye turabuden ɛnzan yɛrɛ ale bɛ sɛbɛn cogo jumɛn na i bɛ tomi 1 de kɛ ka tomi 2 kɛ o duguma ka tomi kolokolo duguma ka n'a laban 2 ye i bɛ se ka nin den sɛbɛn papiye jɛmani ka den 100 wariko dimi min b'i la dɛ i b'o de hami d'a kan i b'a fɛngɛ n'i bɛ bɔ sɔgɔmada fɛ i bolo wusu a kan kelen o kɔfɛ ɛnzan den kelennin a ci dugumakolo la n balimamuso n balimakɛ sɛgɛn de b'e la fanda ka kunna dɛ a den kelennin ci dɔrɔn kenige kisɛ 1 da ɛnzan tomi 2nan in kan mun bɛ tomi 2 duguma yanni ka se 2 dɔ in ma kenige kisɛ den kelen da ye i k'a saraka n'i ka tile nafolo sɔrɔ i k'a saraka n'i ka gɛrɛsɛgɛ telima ye i biri duguma i k'i nɛgɛ k'a ta k'a ɲimi tile tɛ bɛn fiyewu wariko dimi kɔni ala b'o bɔ i la sika kɔni t'o la o ye turabuden ɛnzan baara ye mun ka teli kojugu n'Ala ni kira sɔnna ɛnzan yɛrɛ bɛ ci cogo min ɛnzan bɛ ci 1 i bɛ 2 kɛ ka 1 kɛ ka sɔrɔ ka 2 k'o duguma ale bɛ bɛn tomi 6 de ma ni ma fili ni ma ɲinɛ kɔni n'Ala ni kira sɔnna ma ni Ala sɔnna ma ɛnzan de cilen filɛ k'a yira filɛli jamaw la min filɛ nin ni ɛnzan ye voilà e k'a faamu voilà ɛnzan filɛ nin 1 2 1 2 parce que n y'ale di nacogo 2 ma i mana nin fɛn fɛn kɛ kɔɲɔko de b'i la o kungojugu dɔ de natɔ don i la waribɔ kungo la ɛnzan den 100 dun b'a ka semaine 1 n'Ala sɔnna ma i bɛna wari sɔrɔ i fa mana wari min sɔrɔ ale ma bon nasɔngɔ ko ninnu na ɛnzan den kelennin ci i ka kenige kisɛ d'a kan i k'i nɛgɛ k'a ta n'Ala ni kira sɔnna ma i y'i nɛgɛ k'o ta duguma cogo min na a ka ca Ala fɛ kɔni i na wari dɔ sɔrɔ adamadenw bolo wari min b'i nafa o don n'Ala ni kira sɔnna ma nin ye fayida ye min ye garisɛgɛ telimaw ye parce que n ye n ka kuma daminɛ na n ye min fɔ an tɛ bɔ an ka thème kɔnɔ toujours adamadenw bɛ lafiya cogo parce que ni sɛgɛn ye adamaden minɛ fantanya ka jugu dɛ fantanya ka jugu mais bana fana ka jugu fantanya surtout n'a 2 farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ i n'a fɔ i ka diɲɛ bila Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma pour que k'an bɛɛ kisi o ma a y'a sɔgɔlen to Zikiri Place la chaque vendredi juma o juma 15h30 ni émission in bɛ sigi aw ye don o don an bɛ thème dɔ ta juma o juma an bɛ kuma o kan Lamine Dawo bɛ baara kɛ o kan cogo min na a b'o ɲɛfɔ a bɛ fayida fana di adamadenw ma a bɛ se k'aw yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min na k'aw to aw sigiyɔrɔ la émission tɔgɔ ye Lamine Dawo ka fayida tɛna kɛ maa si negela ye bilen ni Ala sɔnna ma hali bi an bɛ to laturu kɔnɔ ɛnzan kɔfɛ an bɛna laturuden mun ta an tɛna an bɛɛ a fa dama na wa komi ale yɛrɛ sigilen don turabu gɛrɛsɛgɛso den la bon n'i ko gɛrɛsɛgɛ ka ban bon mɔgɔ caman hakili de bɛ jigin wari la n'o tɛ gɛrɛsɛgɛ nasira ka ca gɛrɛsɛgɛ ye den ye gɛrɛsɛgɛ bɛ se ka kɛ bana ye a bɛ se ka kɛ kɛnɛya a bɛ se ka kɛ sɔrɔ a bɛ se ka kɛ fantanya ye nka n'Ala sɔnna ma an bɛna a di mun kan ka se ka dɔ sɔrɔ tile kɔnɔ ka bi kunna ka sɔrɔ i m'i bolo ja Ala ka jɔ ye an bɛna jumɛn de ta Adama na fɔlɔ an bɛna Ala minɛ an bɛ sɛfan de ta Adama na bon Adama yɛrɛ turabuden ni ma fili an b'o ci cogo de fɔ fɔlɔ y'a mɛn i bɛ kuma fɛn kan i ka kuma fɛn kan fɛn min yɛrɛ bɛ yen n'i b'a dɔn tɛ dɔwɛrɛ ye i ka se k'a walawala mɔgɔ ye Adama de bɛ ci i bɛ 1 de kɛ ka sɔrɔ ka 2 sigiyɔrɔma 3 de tugu o duguma de bɛ wele ko Adama ale ni ma fili ale bɛn tomi 7 de ma Adama den 7 ti sɛfan kan i k'i hami d'a kan n'i ka sɔrɔ ko ye i k'i hami d'a kan n'i ka gɛrɛsɛgɛ ko ye
i ka balabala n'i y'a dun a fara dɛ yamara min ɲinini du fɛ t'a fara bila sumayɔrɔ la n'i kɔni y'o kɛ sɔgɔmada fɛ tile tɛ bin ni m'o gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ kelen adama den kelen ni ci yɔrɔ dɔ la i k'i hami d'a kan parce que adama n'i m'a fili ko tasuma de don i ka situlu dɔ bila a kan situlu mana jigin yɔrɔ o yɔrɔ yanni ka taa tile bin i b'o gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ o kelen ni adama yɛrɛ ta k'a jateminɛ adama bennen don ka situlu de bi ala ye adama den kelen ni ci k'a bonya dɔrɔmɛ 10 kana den 7 o dada adama so ninnu bɛɛ kɔnɔ i bɛ mun de kɛ i b'a fɔ i b'i den turu ala ye cogo min na i bɛ susudu bɛn adama ka ten wariko dimi min b'i la nin ye dɔgɔkun nasɔngɔ de ditɔ ye wariko dimi min b'i la wariko jɔrɔ min b'i la a fɔ i k'i den turulen ko i k'i dama kasi ala la parce que ala de ko ka susudu bɛn adama ye e filɛ ka susudu bɛn ala kumakan de ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni sɔni ko nata y'a ma kɛ ni ko ye gɛrɛsɛgɛ ko hami b'i la dɛ o f'i ni ala tɛ k'i tɛ dalen to duguma n'i wulil'o la kun ji dɔ de gɛrɛ i la sisan i ka tandangana ni den kelen kelen bɛɛ ta i k'a bila so kɔnɔ i k'a bɔgɔmugu dɔ dɔɔni k'a kɔnɔ i k'a bila miniti 5 i ka t'i ko a la n'i tilala tandangana ni a di denmisɛnnin kodɔnbaliw mɔ dɛ n'ala ni kira sɔnna ma dɔgɔkun n'o ni dɔgɔkun wɛrɛ kɛla kelen i na dɔn k'o fɔ n'i kɔni y'o kɛ n'ala sɔnna ma i bɛ gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ i ma deli ka mun ye n'ala ni kira sɔnna ma o ye adama nacogo dɔ ye ni ala sɔnna adama yɛrɛ cicogo filɛ nin de ye laturuden adama ye voilà lamindaw bɔra ka adama min fɔ sisan a y'a kɛcogo bɛɛ fɔ voilà filɛli jama ni adama ye e bɛ se k'a ta i b'a kɛ a b'i mago ɲɛ n'i ye min sɔrɔ a la i ka lamindaw sangani dɔw ye ani zikiri pilisi jama bɛɛ lajɛlen parce que an ye nin sigi ala de kama ala ɲɛda kama donc ni e y'a kɛ n'i ye nafa sɔrɔ a la n'i ye dugawu min k'anw ye siga t'a la fiyewu o dugawu tɛ bin ni ala sɔnna ma o de ɲininen don aw fɛ ala sɔgɔlen to hali bi zikiri pilisi la min bɛ to ka kabakow kɛ kuma bɛɛ adamadenw ye ka to ka bonisiw kɛ adamadenw ye aw ka se ka lafiya anw sigikun y'o de ye ani ka tiɲɛ yira aw la ni ala sɔnna ma lamindaw an bɛ taa laturu kɔnɔ hali bi ninnu bɛna fɔ sisan nasɔngɔ ko gɛlɛyalen don ka se i ka nasɔngɔ sɔrɔ i kana balanbalan i kana t'i bolo ja mɔgɔ ye ka to kuleba la a bi nasɔngɔ tɛ bolo k'e ban o la pewu minnu dilen filɛ sisan o ye o ye i n'a fɔ ni kungo dɔ bɛ na ka na n ka kɔɲɔ bɛ na walima n ka denguli bɛ ka na n mago bɛ somu ba dɔ la wari hakɛ dɔ la par exemple 70,000 70,000 na est-ce que fayida kɛrɛnkɛrɛnnen b'o fɛ na laturu kɔnɔ ti fayida dɔrɔn fayida ni baara de ye c'est à dire nasɔngɔ ko ni fɛn ko tɛ mun bɛna di adama kan n'i y'a kɛ kalo o kalo 40,000 ye baara kɛ i ma baara kɛ i b'o sɔrɔ o bɛna di juma yɛrɛ bonya kama adama min dilen mun filɛ nin ye i jija i ka pɔnpɔnbogolo ɲini pɔnpɔnbogolo a den 5 sun 5 quoi i bɛ taa sun 1 o sun 1 i bɛ pɔnpɔnbogolo den 10 de tigɛ a la 4 na o bɛ bɛn 40 ma 5 na den 5 tigɛ o la dɛ i kana i sigi ka adama den kelen kelen ni ci a bɛɛ kɔnɔ i b'a kɛ daga kɔnɔ k'a ja i k'i jija su 5 i k'i ko a la nka a bɛ kɛ waati jumɛn kalo jɛlen waati n'i y'i ko a la k'i da n'ala ni kira sɔnna ma i bɛna kabako dɔ ye quoi sogonka kɔnɔna na nka ni sogo domini kɔnɔ i b'i jija su 5 mana dafa taa sira kan i ka taa furabulu ninnu bɔ a jani i k'a ja sira kan i mana o kɛ kalo o kalo la 40,000 kɔni i y'o sɔrɔ siga kɔni t'o la kalo kɔni i bɛ 40,000 sɔrɔ kɔni siga kɔni t'o la a bɛ n'a fɔ pɔnpɔnbogolo ye n bolo bɛ bɛn den 40 ani 5 de ma voilà bon hindu dɔlaw fana na u bɛ bɔ ni ko dɔ de ye nka an ma se hindu ma fɔlɔ an b'a danni wɛrɛ ma fɔlɔ n'ala ni kira dɔnni ye gindo ye Allahu akbar co belebele ni min dilen filɛ ni mɔgɔ min y'a kɛ ala ka barika don a la ne y'a kɛ ne ye hɛrɛ sɔrɔ a la i ye nafa min sɔrɔ a la dɔw kɛ lamindaw ye i ka dɔw kɛ zikiri pilisi jama ye ni ala sɔnna ma an b'o de ɲini aw fɛ karamɔgɔ lamindaw an bɛ taa ɲɛfɛ an ye dɔɔni fɔ nafoloko la ani garisɛgɛ ko la caman faamuyara o la bɛnbaliya du parce que nin balaw ba san jama dɔ de bɛ an fɛ yan bi min kɛ bɛ ka hadamadenw bali k'a lafiya yɛrɛ an ka thème de ye hadamadenw bɛ lafiya cogo di i t'a sɔrɔ du kelen kɔnɔ balimama 2 u tɛ kuma walima u musow kɛlen bɛ k'u bila ɲɔgɔn na walima u bɛ du nɔfɛ kiri la don o don balaw don o don kɛlɛ pour que o ka ban an ka duw kɔnɔ lamindaw ne kɔni bɛ mɔgɔ min ka du kɔnɔ fayida jɔli ka fɛgɛw la dɔɔni parce que i ka ne wele dɔrɔn dumɔgɔw to yen pewu e yɛrɛ ka ŋaniya ye mun ye i bolo bila ji la
bɛ ji ni baara k'a d'i ma fufu dɔrɔn dudenw ka taama kan n'o bɛ bɛn n'o ti bɛn i b'o dɔn siga kɔni t'o la bon n'i y'o fɔ sisan dɔ b'a fɔ est-ce que karamɔgɔ ka ɲi a ma mɔgɔ don 3e position na an bɛna ji tigɛ alibayari d'i ma o la sisan ji ma yɛrɛ la ji tigɛ aliba ji tigɛ alibayari yɛrɛ ale bɛ ci cogo jumɛn n'i ma fili i bɛ fila de kɛ ka fila kɛ ka sɔrɔ ka na kelen kɛ a laban ni fila ye ne balimakɛ ne balimamuso bɛnbaliya bɛ e maa min ka du kɔnɔ f'i ye jɛman dɔ ɲini i ka nin sɛbɛn k'a bonya dɛ mun ɲininen de fɛ bɛɛ b'a dɔn kami ye wɔyɔ de nka nafolo telima don taa kamijɛ den 2 de san i k'i jija i ka na a tobi ka du kɔnɔ cɛw ka dumunikɛyɔrɔ buruburuni dɔɔni t'o la muso ka dumunikɛyɔrɔ buruburuni dɔɔni t'o la i ka na nin bila ji tigɛ alibayari kɔnɔ i k'a melenge i ka taa bila sira bɛtɛ kɔnɔ o dudenw hali ye dɔɔni n'a dimi bɛ bɔ dɔ la siga kɔni t'o la Lamine Dawu nin fada in yɔrɔ nin sigi nin kan mɔgɔw k'a faamu n ko ji tigɛ alibayari mɔgɔ min bɛ yen ka du kɔnɔna na bɛn tɛ yen i jija dɔrɔn a fɔ Lamine Dawu de ko ten kana siga a la fiyewu ji tigɛ alibayari a ɲini k'a sɛbɛn i k'a bonya f'i ye jɛmanin dɔ kan o bɛ sira min ni wolo a den kelen pewu o tura u bɛ den kelen dɛmɛ n'a de ye siga kɔni t'o la taa sugu la dɔrɔn i ka taa kamijɛma den 2 de san i kana mankan ni wɔyɔ i k'a saraka d'a kan i k'a faga ala ta faga cogo la i jija i k'a tobi muso ka dumunikɛyɔrɔ buruburu fitinin cɛw ka dumunikɛyɔrɔ buruburu fitinin ni olu 2 de ta i k'a fara ɲɔgɔn kan i k'a don papiye kɔnɔ i k'a meleke i k'a don sira bɛtɛ kɔnɔ e mun bɛ fɛ wɔyɔ ka ban da a bila i ka marayɔrɔ la n'ala ni kira sɔnna ma i ka kɔlɔsili kɛ tile 7 kɔnɔ n'o bɛ bɛn n'o ti bɛn e yɛrɛ de b'o fɔ siga kɔni t'o la hali ni duden dɔ nana a bɛ digi dɔ la olu tɛ se ka fɛn kɛ ɲɔgɔn ɲinama quoi a fɔ ko jadi du in ko sisan kɔni k'a kɛlen don lafiya donna ye a siga kɔni t'o la fiyewu parce que ji tigɛ alibayari b'o ban pewu turabu kɔnɔna na bon n'o kɔni n'i y'a dɔn ko caya i ma ne wele k'i bolo bila ji la an bɛ ji mɔsɔn k'a d'i ma i k'a fufu o ka taama kan siga kɔni t'o la fiyewu inshallah n'ala sɔnna ji tigɛ alibayari ci cogo de filɛ nin ye min filɛ voilà nin ne ye aliba ye Lamine Dawu ye fayda min d'a kan sisan ni mɔgɔ min y'a kɛ ala ka barika don a la ala ka barika don a la a ka dugawu k'a ye parce que ni bɛn donna balimamaw ni ɲɔgɔn cɛ ala ko sinji bɛ larusi la ni maa min ye kelen tigɛ a la ala b'i tigɛ ni maa min ye kelen tugu a la ale ala b'i tugu siga kɔni t'o la o tuma ala k'an tugu ya rabbi ala k'an tugu ala ka musajabu di Lamine Dawu n'ala sɔnna ma faamuyali caman sɔrɔla o fana na ni baro ka di ani Lamine Dawu an bɛ baro la Lamine Dawu ne ye fɛn dɔ ye i ka kow la i bɛ min kɛ ne ɲɛna i bɛ kabako kɛ fugula la ani muso ka musɔrɔ toujours n b'o de fɔ i ɲɛna ko ne ka suya dɔnni kɔnɔ fɛn caman bɛ yen ne b'a kɛ c'est à dire a bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ ziiri ye bon n'i y'a ko caman bɛ yen n b'a kɛ e yɛrɛ ɲɛna bon a kɛnɛbaw kan e ka taa i ka kuma mɛn i tɛ mɔgɔ minnu dɔn faden kɛnɛ kan o bɛɛ kun ye mun ye parce que adamaden Musa yɛrɛ ko ten ala ne dalen don i la nka n'i nɔrɔ fitinin jira n na o bɛ danaya sabati bon kuma in tɛ kuma jugu ye n'ala sɔnna a ma musɔrɔ ko ni bafula ko yamaruya de ɲininen de fɛ dɔrɔn i ka se ka gɛrɛbukɛ ka nimoro in sɔrɔ bafula in bɛ dilan k'a d'i ma tamaro ɲimi n'i ka kanuya ye kanuya jumɛn ko don i ye ko min fɔ a la a ka k'i ɲɛkɔrɔ kanu ye i ka a fɛngɛ tamaro den kelen a bila i ka mara la bafula in kana sɔn a ka ba i kunna musɔrɔ fana kana sɔn a ka ba i kunna o kɔni an b'o kɛ suya dɔɔni na nasi ko t'o ye sɛbɛn ko t'o ye n'o dil'i ma n'i y'o matarafa o bɛɛ ye sɛbɛnni kelen e b'a dɔn k'a fɔ ko mun bɛ yen mangoya b'i ni cɛ o mangoya de b'i ka baarakɔrɔ la o n'i y'o kɔni kɛli ye i bɛn'a dɔn k'a fɔ mun bɛ yen siga kɔni t'o la fiyewu inshallah o faamuna ni ala sɔnna ma sisan o la ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka nin baara in kɛ i bɛ Lamine Dawu de wele tamaro den kelen sa ani banfula o n'i ye muso ye i ka musɔrɔ donc i bɛ Lamine Dawu wele i kan k'a kɛ cogo min na i kan ka fɛn min fɔ Lamine Dawu b'o f'i ye voilà a tɛna f'i ye ko karisa nin ci ma a tɛna f'i ye karisa nin di yan nin bɛɛ bɛna kɛ aw ye fi sabilillahi ala ni kira kosɔn nin bɛɛ bɛna kɛ aw ye o de la an bɛ mɔgɔ damadɔ ta o la banfulako in na yanni semaine wɛrɛ cɛ ni minnu bɛ fɛ k'a kɛ u bɛ weleli kɛ Lamine Dawu ka numéro la 75 00 33 45 donc Lamine Dawu b'a baara k'u ye yanni semaine nataw cɛ
abo réponse di anga commentaire la wal ma be woleli ke ko jabu di ama kana ine bana ko bana fana o kelen do ani bana bato dimi be min na be mo la grève ka wele doro ni donné ten donti ten émission ora nala sona ma amna sigi jiye be de nyokoro mun kala mun yo go fo nala kala sona ma daw yeli to voilà ya ala sona amasri e ga wuli kibna sela min dawma fo murwa buya meri krefe la min daw era sigara ben no yinima asrilente ola kwa asiga kon ni numéro me bolo doro weleli ke doro wal me ga vocal block akko kanga tatugo mina abita o chugola ni ala sona ma ziri plisi ka chesiri do fene ni arama de nga sega lafiya so parce que ni go ziri plisi iba fo islamia iba fo dina iba fo nyon debe iba fo nyon kanu sitin silente foi kama oko karamogo anga dina dongli dalaw andati foi la ziri plisi be ka ala deme ka ala kira deme ka ala ka chebaw deme dum kolo sanfe amena ka kelewo de don ma ka chetu go boka arama do mana ke fa al ligera kulu sanfɛ an bɛ taa sima pour que k'i bɔ ka yira hadamadenw na parce que mɔgɔw tɔɔrɔlen don bi dɔnni ko yɛrɛ kuma cayalen don bɛɛ ko k'e ta ye tiɲɛ ye min yɛrɛ ye tiɲɛ o tɛ ka se ka faamu n'an bɛ ka taa an bɛ se inshallah laminidaw dɔnni kɛra mais hali bi baro ka di an bɛ taa ni baro ye dɔɔni an bɔra banako la an nana buruju gosi la an nana laturu kɔnɔ wariko ni garisɛgɛ ko la an y'i ka banfula ko in fɔ mais i bɛ kabako dɔ fana kɛ cɛ musow ka cɛla kɔnɔ ne fɛ fana i k'o ɲɛfɔ ani an bɛ mɔgɔ damadɔ ta o fana na ni ala sɔnna mali kɔnɔ mali kɔ ka diɲɛ fantan naani bɛɛ bon o kɔni filɛ bɛ débat i yɛrɛ ka laɲini de la furuko de b'e la o ni cɛ de man di o c'est à dire i bɛ fɛ ka baara dɔ de sɔrɔ i jija cɛlabaya kelen cɛ t'o la muso t'o la a buguru bɛ a papiye ni dɔ ka sɔrɔ i bolo i bɛ se ka mun sisi ni sisili yɛrɛ man di ye dɔrɔn baya in bila ni suya dɔɔni ka la i ka papiye in cɔngɔ ji la i k'i ko i k'a di i kun kɔrɔ n'ala sɔnna ma i bɛna dɔn k'a fɔ jaa fɛn wɛrɛ bɛ nin na mun ni cɛw nisɔndiyali tɛ kelen n'ala ni kira sɔnna ma o sirilen tɛ nasiko la o fana tɛ sɛbɛn ko ye o tɛ nasiko o tɛ sɛbɛn ko ye kabako morikɛ Allahu akbar parce que fɛn caman de b'anw yɛrɛ bolo an tɛ minnu dɔn quoi nafa bɛ minnu na siga kɔni t'o la se ka an ka ɲɛnɛmayaw nafaba b'u la an ka ɲɛnɛmayaw la o kɔni mais n'i ka dɔnni ma s'a ma a ma s'a ma bon ka se ka diɲɛ bɛɛ lafiya ni ko kelen pewu ye mɔgɔ min bɛ yen k'e ka voyage de ka ca n'ala sɔnna ma denbaya kalifa ala la nka ni ko min bɛ denbaya sɔrɔ k'a to yen sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ mɔgɔ m'a f'i ye min y'o bino kelen di diɲɛ bɛɛ ma n'i y'a kɛ i b'a ye i sɔnni fara den 5 bolonkɛni 5 sɛgɛnni 5 o tɛ taa ye wa n'ala ni kira sɔnna ma ninnu fara ɲɔgɔn kan de i ka sigi manani dɔ la ou bien finini dɔ la n'i b'i da su fɛ i bɔlen i ka denbaya kɔrɔ a don i kun kɔrɔ n'ala sɔnna ma i bɛna kabako de i ka du kɔnɔna na kabako jumɛn de don fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a bɛ k'i ka du kɔnɔ mɔgɔ t'i wele i b'a ye cogo min na n'a ka di i weleli kɛ i b'a sɔrɔ o cogo la siga kɔni t'o la n'i bɛ ninnu nafa dɔn i t'a tigɛ k'a don dingɛ kɔrɔ siga yɛrɛ kɔni t'a la fiyewu mɔgɔ minnu bɛ taa voyage la kuma caman ni fayida ye olu ta ye siga kɔni t'o la pour que ka to yen i bɛ yɔrɔ min na i ka du kibaruya dɔn siga kɔni t'o la ni kabako dɔnni o kɔni siga kɔni t'o la fiyewu parce que dɔnni nin m'o de f'i ye ninnu tɛ sɛbɛn fɛn na o ala bɛ nin di mɔgɔ ma mɔgɔ min n'a ka kan n'ala sɔnna ma ala bɛ nin di mɔgɔ ma mɔgɔ min n'a a ka di ala yɛrɛ siga yɛrɛ kɔni t'o la inshallah laminidaw n'an bɔra yan n bɛ wagati bɛ ka se jamayɔrɔ la bamananw ko ten ko kuma ka di tɔtɔn kɔnɔ fana ka di i bɛ se ka tangala an bɛna yiri la tangana hadamaden k'i tanga k'i kɛ bilende ye mɔgɔ bonni ka na se la kɔrɔtɛ ka na se la sumaworo k'i kisi olu bɛɛ ma k'i tanga parce que n'i kɛnɛyara i ye nafolo sɔrɔ a juguya fana bɛ wuli nɔfɛ surtout an ka nin farafinna jamana in na farafin yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn fɛ tangana tɛ tɛmɛ ntomi kan o tomi parce que mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen juguya de ka bon i la n bɛ fɛ ka bɔ f'i ɲɛna dɔrɔn tomi kuru kelen ɲini jiri ma bɔ jiri la dɔrɔn jiri min bɛ yen ni ŋɔni b'a la o den kelen fara a kan i k'i jija i ka bɛlɛ den kelen fara a kan i ka finfin den kelen fara a kan bon ni sɛgɛ kata kɛli n'o b'i tɔɔrɔ sɛgɛ burujɛ k'a la i k'i jija i ka nin tobi f'a ka mɔn n'i ye muso ye koko 3 koko 4 kɛ nin na n'i ye cɛ koko 3 kɛ nin na n'ala ni kira sɔnna ma mɔgɔ mɔgɔ mana nɛ da i la o b'a dɔn k'a fɔ ko ko dɔ de bɛ yen siga yɛrɛ kɔni t'o la fiyewu
parce que fifi tigɛ fifi ye fiye f'a ka bɔ bileya de la n'i y'a mɛn fifi a bɔla bileya de la ka kɛ fifi ye wa tasumaya la a sɔrɔ kɛ fifi siga kɔni t'o la ni mɔgɔ min y'a kɛ nin kɛcogo la ni mɔgɔ jugu n'a bɛ se ka ju kɔrɔ n'a se ka ju kɔrɔ i b'o ye ka se ka juguya yɛrɛ ba i ka kabila la pewu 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 saraka ti kelen pewu min n'o de di fɛnkɛ ɲini dɔrɔn ŋɔmi malo ŋɔmi ɲini den 70 i ka nɔnɔ kɛnɛ litiri 3 ɲini i k'i hami d'a kan nka ŋɔmi n'i hami d'a kan den 7 t'a la i k'a don dingɛ jukɔrɔ a tɔ min to 63 o di denmisɛnninw ma ani nɔnɔ kɛnɛ nin n'i y'o kɛ k'i to diɲɛ wɔrɔ wɔrɔ ne de b'a fɔ e ma k'e ka sabali n tɛ hali n'i dimina n'i ye mun fɔ a tigi b'a ye siga kɔni t'a la parce que alakira ye san 63 de balo siga kɔni t'a la n'i dun y'a kɛ i b'a lajɔ yɛrɛ nka a bɛ di mɔgɔ de ma mɔgɔ min ka sabal'a kan ni sabalila kan o de ka di dɔɔni n'ala ni kira sɔrɔ sabali de kɔrɔ ka di foyi tɛ bɔ sabali la ka hadamaden sɔrɔ ni hɛrɛ tɛ Lamine Dawu waati bɛ ka taa bamananw ko ten o ni taama ma ban bolo firifiri tɛ ban siga kɔni t'o la kuma ka di mɛ tɔntɔn ŋɔnɔ fana ka di ni kuma ye o kɔni ni ala sɔnna ma émission in a bɛna se a kuncɛma yɔrɔ ma ni ala ye juma wɛrɛ yira n na an bɛna sigi ni émission kelen in kɛnɛ kan ni ala sɔnna i bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen di filɛlibagaw ma ani ka dugawu kan kɛrɛnkɛrɛnnen ye ala sɔnna ma folikan min bɛ ne da tɛ folikan jamanja ye ala ni kira sɔnna ma an bɛ dugawu de kɛ yarabi bi ye juma ye ala ka juma hɛrɛ d'an ma ala ka an sigi an kunsigi suma na ala k'an kisi an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma n'ala ni kira sɔnna ma wasalamu aleykum waaleykum salam nin tun y'a ka émission ye Lamine Dawu ka fayida kɛnɛ an b'a hakili lajigin juma o juma ni émission bɛ sigi aw ye 15h30 a bɛ ka sɔrɔ to Zikiri Plus la numéro 1 de l'actualité musulmane min bɛ émission la sa ma o y'a balimakɛ n'aw denkɛ ye n'o ye ne Sila Gawulɔ Njayi an b'a fɔ a ye salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu a k'an bɛn juma wɛrɛ inchallah